Y'a to an ka weleli, an ka ɲɛnamaya weleli ka kɛ tawhidi ka ko ye. Weleli kun fɔlɔ, hadamaden ma kɔnɔnandiya si kɛ mɔgɔw ye ka tɛmɛ n'i b'u wele ka taa tawhidi ma. I ma ɲumanya si kɛ hadamadenw ye ka tɛmɛ n'u bɛ wele ka taa tawhidi ma. Hadamaden ma ɲuman si kɛ hadamadenw ye ka tɛmɛ n'u bɛ hadamadenw bagabaga k'u bali musirikiya la. O de y'a to ciden ko: man mata la yusriku billahi shay'a dakhala aljanna wa man mata yusriku bihi shay'a dakhala an-nar. Ciden ko ni mɔgɔ min sara, e sera Ala ma kiyama, i ma foyi foyi fara Ala kan, i bɛ don arijanna kɔnɔ. Ciden ko ni mɔgɔ mɔgɔ sara fana, musirikiya b'i bolo, baara ɲuman cayara i bolo cogo cogo, i bɛ taa jahanama. O de y'a to n balima, weleli weleli bɛ diɲɛ kɔnɔ, n'u bɛ mɔgɔw wele ka taa jogo